Jɛra ne yɛrɛ de. A y'a ye mago dɔɔni. A bɛ n sigi yan. Comment e y'a ta kɛ? E bɛ k'i jɔ dɔrɔn ten dɔrɔn k'a bɛɛ to fɛn bolo wa? Wala te me kaman di ta. E b'a dɔn ne bɛna min d'a ma fɔlɔ. A ka ɲi a ka ɲi. Comment i bɛ nin da dɔn a ka ɲi dama ye nin tɛ kɛ tan sa. I bɛ nin da dɔn wa? I bɛ daminɛ dɔrɔn i tɛ nɔ dɛ. E bɛna ne ka fɛn tiɲɛ cogo di tantɔ? A ka ɲi sa a ka ɲi. Wala yɛrɛ ka so in tɔrɔdilen don. Non aw ni ce yɛrɛ yɛrɛ. Mun ne taari kɔrɔ de n'i y'i sigi n'i b'a kɛ dɛ. A ka n'i sigi a kan i kana sigi a kan. N'i bugɔra kana sigi a kan. Non i ni ce aw ni ce yɛrɛ de walayi. Ja o ye mɔgɔ ɲuman ye tan koyi. Non Jelika ne tɛ ne an tɛ nin kɛ mɔgɔ ye. Yɔrɔ dɛ. Ko ne ye taxiw ka baara de. Non tiɲɛ yɛrɛ la a ye baara kɛ n bɛna aw lajɛ o. Fo ka gosi haramu. Momɛdi tɛ de. Momɛdi don. E don tɛ wele donna ko Momɛdi. Wagati kɛra ne kun na o na karamɔgɔ dugu ne ma 1000 ne bɛ k'u 2000 di ne ma. Don tɛmɛna koyi. Mais e k'o to yen k'an ka hakɛ d'a ma. K'an ka hakɛ d'a ma. Kɔrɔlen an ka kɔrɔlenw to yen. Warimisɛnnin dɔ kɔni kan ka sɔrɔ. Warimisɛnnin wa? Hali n'a kɛra 1000. 200 filɛ nin dɛ. E dun bɛ girin mɔgɔ min na ne bolo ta. 200 dira a ma aw ni ce yɛrɛ aw ni yɛrɛ yɛrɛ aw ni baraji ala k'aw sara. Ala ka marché caman. Aw ka client ɲini ka na dɛ. Ala nin y'a baara bannen oh. Mɔdi wala sisan ka kɛmɛ di yan. An yɛrɛ an bɛ min kɛ wari in tilalen damu bɛ an t'a lɛ ni min sera min na. I ma yan k'i ka n kɔnɔ n bolila ka taa damu ta n m'a dɔn i bɛn'o fɔ. Mɔdi i ko da e ka bi. Se n tɛ wari in yɛrɛ bila n pɔsi kɔnɔ parce que ne b'a dɔn ne ta de don. Pɔsi ko bɔ a la dɛ. Ne ta de don. Pɔsi ko bɔ a la. K'a to yen. Sɛgɛn bɛ ne la bi e t'a dɔn. Sɛgɛn b'i la. Sɛgɛn bɛ n na dɛ. N'i ye garibu ɲininka ale hakili la ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ tɛmɛ gidɔrɔn la ko bɛɛ k'ale sɔn k'a sɔrɔ gidɔrɔn da yɛrɛ la du dɔw bɛ yen kɔngɔ bɛ ɲini k'o dutigi faga. E fa bɔ jɔ ye garibu ye. Ayi foyi n ma maa tɔgɔ fɔ. K'ayɛ ne fɛn yɛrɛ la min tɛ ji la ma ye. Mɔdi. Sigi bɔn ne y'a fɛn na ni différence de bɛ ne cɛ de damuji la ne yɛrɛ ka pion classé cogo la i k'i ta classé. Non sɔn. Cɛ i b'a dɔn a ma dafa dɛ. A ma dafa. O kuma e de tɛ yala n'i ka jamu ye mɔgɔ b'a ta i kɔ. Ɔ mɛ yan. I bɛ yan. Mana sisan mɛ yan. Wa ne tɛ min kalama mɛ ni kabako siri la depuis a ma fana b'o minɛ yan. Mɛ yan. I bɛ yen nɔ wa. Awɔ mɛ. N bɛ yan. Mɛ yan nɔ koba kɛ. N bɛ yen. I bɛ yan. Awɔ. Koba kɛ. Me Malikin Buzar. Jadi macam apa ni matu di kele, ode kele. Nggak sih tapi nggak kemana. Kayak aja jema apa? Ya dia pion tu lah. Mukti sababu buat tu. Oke. Mekudo bini. Siapa saya ke bini Cina? Saya zaman dulu saya bisa kan Cina. Ini soal saya ini nama tadi. Ini soal saya ini nama tadi. Je. Wala ibe. Ni anu kuai. Kaya aja ngana dilare ni klen je ibe ako ba ke awane klobilo wa ngwe ka kuma de ka chane afie tamba tele bolu wala iku kiba di ni ma diga na jona ko ni iga dala ka foki to be bolisi la kwa parce que fini kalanta ka chantoro ere baro ne kupumi ne ka kupuma no ne ni ai tairi nu beto ikana ne dilife se ga ne de be se kala ni na sa mais iba ke ida fokumi wari bo mandi fini man kala ni kadi kon baro te kupumu man kala fu kon ebe ga wari mu fote na body sa ibe wari black na de kika model black ye mu iga se nga model in chima 100 sharp ya me ya voilà model in chima 100 quoi voilà mais tege siya ka fo kon ro be ki fori
maine he Allah e dili kala na auto empeu wanti mesiri ta yere na ija kana na mesiri ta la yere ne ba kala be do ile wate bunya te do ya awo OK ça dit voilà. Elle est une femme entreprenante. Ah, Deli. Hein? Allô? Flo. Je vous complète. Et voilà, les gars, je peux couper tout comme ça. Il y a une photo na kala ne. Ayi non de jendo nga je vous complète ce qu'a dit Dachou Laima. E fado ne vini la jeo. Ni ne ga fini kala ne do 600. Mo mun me le ba fuko go dili la solution nya kala o refe o tina to do de ema. Ah non ayi ne te se ka kala o la do chika na wa do fara kan. Voilà comme il ngo 50 000 donc il wa duru fara kan quoi. Ba ki tiga to goni awo. OK Telia. Iteleka iko chika na 100 sinon boleto de ga finna re. Ay ni ma war beti boleto de ga finna. Ne te amana mana ko le ande. Awo ni ne ga fini dun ate nyokona uche la bébé ne ga fini fo. Alors, j'ai. On va que, mia. Oui, non. Ciao. Mia. Oui, j'ai. Kobaké. J'ai. Tu viens. C'est là? Oui. Quoi, j'ai. Ay mulu bala do beneti jenai quoi je ma se mulu bala yela ami jere la ni ba do kibi bu xor la kana mulu bala ki ngor la dabla ko su do bol dabla quoi korale ebeneti ete yela ni la ne be yela min gela hal mo be ngi jugula wa ne dilla kan yona yela ki la folo ko su do bol dabla sa je i on ta tene j'ai yo there. Oh là là, je suis désolé. John, désolé. OK. La délicat. Quand il me voit là. Non, c'est bien. Tu dis que vous avez fallu les délires quand la jet comme n'attend. Nous j'ai dit comme chef follow do comme moi. Aga fini na kala no anna ku foi na. Tu voisine côté à sanga on na ku de fo. Ya kala barakero di ante manam na kero. Abli, il me dukene kono, dukene la. Ah, che. Ah, yere ga. Ah ne, mungira de bi bolo magane ka machine be ndado. Ni sa warbe ko. Non, quand il bolo manga machine quoi. Na te fait ka. Na na ku yekele da ta ka bonga barakero. Ya barakero di ande ka wadi ni yoro di. Akulu be na. Ndura dalare te mana ku fe ndura dalare. Ouais, non, vraiment. Ane bolo ni marché kula da na be client na nyini. Ah, mais ne be la mo de éviter. Abi. Elle a système. Nita. Aleta kunye getneri. Orobu. Bolo deli 100%. C'est nous sommes voir pour tu l'as adoué d'ici fallait nous. Dili. Oro ku mi ga nya bolo. Ota even na mena. Dili. Tu as na mena. getner de mo wali bien. Tu ne sais pas bekala semaine Dili am ka kuma fait ça. Dili. Ah, de ça ne me barra ça kana to giri ko sa me ga barra la folo ni ngolo ka barra kan to en folo sa. Vaccin kalanta de tene bula ni ale muso en kelete. Mais ale be giri ale dalale. No vaccin kalanta na sa atu wata na sa. Ne ga fini kalanta be basé. Hein? Ale kelen do le tay vaccin. Adigira na wati me. Dili am fe ke yini ga. Dili. La dilika. Ota even na mena. Hein? Dili. Jojo digin. Depuis ne fitini. Machine ni bolo. Hein? Awo parce que ne re ko bana mo parce que a jumaya ka chama e muso be ka kuma ne fait téléphone na ko mi abi ka kuma na flan ne fait. Aka ne bunya. Tu vois? Donc jumaya de bande ko sinon ne tonton do de ntinima. Je désolé. Billah ni afu kon désolé mi doila. Ni afu kon désolé to même tu notre mec. Adabla. Il y a comment ça? Alade. Dans le sam. Quoi Mari. Akai. J'ai dabla ta ngake me. Non, nem ta jogue. Ayi. Ka so ko mari. Me. Ayi. Ne ka were. Ta
gère ma babi ta cogo di je ma ba ne me bɛɛ dun wa dana ka den to ni ma dun duna fɔlɔ den kelen ko ɔ den kelen o duna fɔlɔ an b'a lajɛ de an b'an gɛrɛtigɛ tan de ko i tɛ taa an b'a tɔ géré fo n ka dun de ne ma dun ne tɛ se ka taa dɛ o tɛ se ka kɛ cogo di ko nin y'a bannen dɛ den kelen bɛɛ b'a dɔn den kelen nin nimisa a bɛ se ka kɛ nimisa awɔ i da ɔ sinon ne bɛ yan o i bɛ yan ko ne bɛ yan ɔ n bɛ yan o a ma ban den kelen tun bɛ yen o ma dun non mɔgɔ de tɛ ne ma fɛ kelen kelen sugu kelen na dɛ ko je banna ne bɛ taa ayi mamadu jɔ ne bɛ taa jɔ mɔ a bɛɛ ni ala cɛ ni san pɛrɛti n'i pusira mɔgɔ ni ne pusira bilahi ne y'i sɔrɔ cɛ i jɔ yan a bɛɛ la cɛ n'i ma ka wari dɛ n b'i ci fo k'i faga yan i n'o ale fɛ ale ma nɔgɔn dɛ mansin baden de b'ale bolo a ka so kɔnɔ wala baarakɛlaw b'a bolo olu bɛ kalan depuis ne fitinin ne tun b'ale de bolo mais jɔnmaya ne t'a fɛ quoi hali kuma ne tɔntɔ dɔw tun bɛ na o dɔgɔya ne ɲɛna n ka fini diya o de kama ne banna a ma. non mais n'i bɛ fɛ ka baara kɛ wari ɲini i bɛ to ka sabali de quoi. u yɛrɛ bɛ kuma dɔ fɔ ko wari in na man ka a man ka dun c'est pour ça. a y'aw jɔ dɛ ne kun ko vaccin kelen dɔrɔn de b'a vaccin ye fila de cɛ a bɛ na n ka baara sumaya vaccin tigiw. mais Dili. non vaccin kala yɛrɛ de man di ne ye quoi walayi u bɛ na n ka baara sumaya yɛrɛ de. Dili ka. toutes mes félicitations. non i b'a dɔn i kan ka fo dɛ. wala i kan ka fo. sisan an ka na ni fɛn dɔ ye. n y'a f'i ye i kɔlɔsi yiri in na i tɛ yiri in da dɔn i tɛ nin mansin da dɔn i kɔlɔsi yiri in na dayɛlɛ i mabɔ ka taa kɔfɛ n'a tiɲɛna i b'a sara tɛ adamadenya dɔn i b'a sara dɛ. Dili an jo t'a la sisan i b'a dɔn bazɛn dɔ de tun bɛ ne bolo Dili a mɛnna a ma kalan i y'a ye gɛlɛya ni fɛnw ne ni Flo yɛrɛ de ye na ayi a tɛ se ne ka fini kalan wari kɔrɔ ne ta ye tisiri a tɛ se ne ka fini kalan wari kɔrɔ a ka ɲi sinon n ka jugu fɛn min ma o ye cɛ fini de cɛ tisi mais aw tɛ se ne ka fini kalan wari kɔrɔ non a tɛ se. ne jɔnma ye dɛ. mais i b'a dɔn k'o filɛ nin ye k'o ye négociation ye k'o ye ɲɔgɔn faamu de ye. cɛ sigiɲɔgɔnya fana tɛ ce n'est rien non. ce n'est rien dɛ. c'est pas pour rien qu'on vit ensemble. y'a ye o avantage kan ka di anw ma. Flo kɛlɛ ko tɛ koyi a y'a kɛ ala a n'a kira kama ni kuma t'aw da k'a fɔ n ye ou ni fini tɛ aw bolo k'a diyan ka wari d'a kan wari kalamani d'a kan a y'a kɛ ala kama a ka taa ka bɔ n kɛrɛfɛ n y'an ka baara kɛ parce que ne bolo tɛ don mɔgɔ ka fini na ne tɛ mɔgɔ ka fini minɛ ka sɔrɔ i ma wari bɛɛ avance tɛ dɛ i bɛ wari bɛɛ de di ne ma fɔlɔ o la ne bɛ sɔrɔ k'i ka fini kalan ka da i kan i y'a mɛn bon n'a y'a dɔn ko wari t'aw kun ko fini t'a kɔ i t'a ka bɔ n kɛrɛfɛ n y'an ka baara kɛ. mais sisan Dili a bɛ ka ɲinɛ fɛn ne bɛ ka wari ɲini de la yan. i bɛ ka ɲinɛ fɛn kelen kɔ. ne y'o de fɔ a ye ne donna dala de y'a mɛn ne t'aw ka nata ko bɔ sisan n'an bɛ fɛ ka client ɲini ka d'i ma o pourcentage ko bɛ kɛ cogo di. n'a kun kɔnɛ tile la k'o fɔ an kun tɛ se nin yɔrɔ la. ne ka ko cɛ. Ladilika e b'a dɔn n'an bɛ client ɲini ka d'i ma o fɛn kɔma. awɔ n'aw ye client ɲini ka di ne ma n'a wari bɛnna hali 5000 ma aw wa 5 50 i b'a dɔn cɛ ale ka fisa ni nantan fɛ cɛ dɔ burankɛ in ye dɛ. n'ale bɛ 90% de ta ale b'a bɛɛ de ta. e ka wari ko mais a bɛ hali mais Dili fana ye muso min ye hali muso tɔ tɛ kelen ye muso b'a fɔ 50%. non Dilika Ladilika a tɛgɛ wari la Ladilika e ka dɔnni kɔrɔ Dili Ladilika. awɔ i kɛcogo de i ma bɔ yan fɛ ni kana bi an bɛna taa o awɔ i ta i ko 50%. n'aw ye client ɲini ka na vaccin n tɛ vaccin ko la dɛ depuis san ko fɔ ɲɔgɔn ye vaccin kɔni na kɔni o kalani bɛ ne kunkolo chauffer n t'o fɛ bolodeli bɛ min na waritigiba ninnu na sera k'u sama ka na n'a ye ne Dili la solution fɛ yen a b'aw sago sɔrɔ sa. u bɛna Ladilika. Fulaka o la i bɛ se k'an fɛnɛ ta kɛ. ta san ka baara kɛ sa i san ka baara kɛ tante voilà ko e ye ne de y'a agressé yan an ko kɛ ne min y'a agressé dɛ ne ka wari de minɛ e bɛ ka ɲinɛ mun kɔ to ne ye famakɔrɔ de o t'a yira k'a fɔ ko n t'a tiɲɛna bi ka gɛlɛn ma ani n t'a tiɲɛna kelen tɛ dɛ ko kɛ relation bɛ ne la ne teri baden de bɛ wari b'u kun ne donn'u kan ko problème min bɛ n da la o tɛ se k'a ye ne Mohamed ne yɛrɛ bɛ ka maloya ka dugu kan ko kɛ ko to ko k'i to n bɛ délai de d'i ma semaine kelen t'i sɔrɔ yan n'i ma t'i bo kɛ palan kɔnɔ ko kɛ min da ka di la wari in kun ko kɛ a b'i kunna k'a fɔ ko Mohamed de don halisa n bɛ n tugu kɔrɔ la mais wari de tɛ n kun fɛn tɛ n kun ani n ta tiɲɛna kelen tɛ
ma warti ko ok kubage a ka di ye togo togo a kɛ ten nin ye n tatɔ ye n kɔni n ye semaine kelen de d'i ma o t'i sɔrɔ kare in kɔnɔ kubage wari in ta cɛ i ka wari minɛ ka bɔ n bolo dɛ n'i kun ta ka bɔ yan tɛmɛ ka bɔ yan 200 nɔfɛ i bɛna maa don gɛrɛgɛrɛ la balawu maa den taa ka bɔ n ka yɔrɔ la taa ka bɔ n ka yɔrɔ la kana segin n ka yɔrɔ la bilen kubage kuma ne ma dɔɔni i tulo bɛ ne tɛ bilahi ne mana ni n yɛrɛ semaine kelen d'i ma ni a bɛlɛla cɛ disi la bilen n'i ka wari di ma koyi n'i ka kɔrɔ ye ko kubage n tigɛ bila n tigɛ bila bon n'i bɛ kɛ den ye a osé bilan b'i direct fo k'i kari e bɛ kɛ mun den sugu ye a kɔrɔbɔ kɛ yɔrɔ yɔrɔ ka di i ta ne ka wari a di ma kɔrɔbɔ tɛmɛ ka bɔ yan n kubage cɛ taa ka bɔ n ka yɔrɔ la taa ka bɔ n ka yɔrɔ la hali sini e bɛ mun maa suguya de e b'i jɔ ko fiɲɛ tɛ e ko a kɔrɔbɔ k'i bɛna ne bagabaga e ye wari sɔrɔ don jumɛn k'e bɛna ne bagabaga e ka wari banna yan sisan an bɛɛ ɲɛna yan a bɛ kɔnɔ ko ni wari bɛ maa kun ni wari bɛ adamaden kun i bɔlen don mɛ ni wari t'i kun i bonya tɛ sigida bɛɛ ka tigɛ adamaden ne b'a dɔn mun b'o kɛ bilahi i n'i ka wari tigɛ bɛɛ bɛ girin i kan mɛ n'i kɛra fantan ye don min na ni ala tubu u b'a kɛ i n'a fɔ e ma deli ka nafolo mara tile kelen e bɛ nin fiyɛ tɛ nin dala yan ne bɛ k'i sutura de ko ye ne tɛ siran ɲɛ wala bana mɔgɔ bɛ don gɛrɛgɛrɛ la ko jumɛn ko tinzɔn wala an taara den yan n'a ko ko a bɛ sɔn dɛ i jɔre n'i y'a faamuya est ce que Fatimi y'a ka modèle ci ne ma allo Fatim ne ko i bɛ ka ne filɛ mun wuya kalanikɛla ye dɛ kabi o dɔw la ne b'a fɔ k'e k'i ka modèle ci ne ma n ko modèle tununa ne la ni ma ci kana bilen ayiwa n'i ka fini ma kala n nɔ tɛ dɛ kana n'a fɔ ko dili y'a don tan n'i tɛ kangaletigi i y'a bɔ tan dɔrɔn n t'o la dɛ non n t'o la n tɛ jɛn n'o ye a ci kana sisan i teliya n connecte n bɛ ligne sanfɛ i ka modèle ci kana modèle in tununa n na de mun kɛra de e tɛ bolo k'e kelen de ka fini minɛ bolo n ko ne ka baara ka ca ne e mun ko énervé quoi wallahi Dili mais karamɔgɔ dun bɛna dɔrɔn ka se k'i wallahi Dili i ye n dɛmɛ mina wa o ye kuma fɔ sugu e t'a la ne bolo tiɲɛ na nin ye tabarikala tabadakala ye ayi Dili yan don in kɔnɔ yan ne y'a dɔn k'a fɔ n ko e bɛ jagonin dɔ kɛ koyi a ka haramu depuis e ye crevette feere o ma marché ka gâteau feere o ma marché ne y'a dɔn e labɛn bolola baara dɔ ye yɔrɔ i cɛ ka mɔgɔ sa tɛ ka don mɔgɔ la tiɲɛ a ka ɲi yɛrɛ komi ne yɛrɛ kun ko ne bɛna fini kalan ka d'i ma n ko n'i nana ni machine n t'a kɛ bilen n bɛna yorobani dɔ kalan ka d'i ma ka fara nin kan n t'a kɛ Dili a ka ɲi sa a ka ɲi e y'i garisɛgɛ bɛɛ de cɛ ta Dili an ka ɲɔgɔn lamɛn sa n'an ye ɲɔgɔn lamɛn an bɛ ɲɔgɔn faamu sa e ni ne kɔni an bɛ kulonkɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ o tɛ bila koyi sa han e nana ni nisɔndiya de bɛ ne kɛ i b'a dɔn Dili dɛ ne jumɛn ne ka malo kɛ ne de b'ale sigi ɲɛfɛ dɔɔnin malo kɛ ne wa ni mɔgɔ min y'a ka fini bila ne fɛ yan k'i ban ka wari bɛɛ sara ne b'i ka fini don de la diɲɛ bɛɛ b'a ye papara n'i ma n'a nɔfɛ diɲɛ b'a ye Dili kuma fini ma ale de y'o kala wa karamɔgɔ karamɔgɔ o ma jɔn wɛrɛ bɛna se ka ne ka malo kɛ ni parisa ne yɛrɛ tɛ vɛsi min filɛ ne Dili bolo n'o de su Dili e se tɛ denmisɛnnin fini kalala ye n ko ne hali minisiriw ka fini mɔgɔba o mɔgɔba b'a dɔn ko fini complet fɛn fɛn bɛ k'a la brodeli ninnu ni san tɛ ne tun tɛ vaccin kalan mais Dili an kɔni bɛ maaw ka mannequin ye mannequin ja e ta ye fitinin kɔrɔ e tɛ denmisɛnnin fini kalala ye karamɔgɔ ne ko e bɛ mun de kɔ sisan ayi ɲininkalikɛla ne ko de ni mɔgɔ minnu ma wari sara wari bɔ balo olu de ka fini bɛ don hali n'a sɔrɔ a tɔ bɛ bɔnni a bɛ don a la ne ko e yɛrɛ ka complet bɛ don nin na wa n t'o manamana ko la ne fila ye ne yan e bɛ ne nin mesurer cogo di ne ka fini jumɛn bɛ ko bɛ don nin na bon Dili an k'o to yen sa ayi ne ka fini bɛ ko bɛ don nin na ayi komi denyɛrɛninw ka fininin ninnu ne yɛrɛ kɔni bɛɛ n'i ka mannequin don ne ka mannequin baasi tɛ i ka mannequin ka ɲi an k'o to yen sa i ye Dili de ye sa i ye Jara de ye i ye Sangaranga de ye bilahi n'o de f'i ye n'i bɔla Jara de la i bɔla maabaw de la Dilika ba umu Dilika i sanga ɲɔgɔn tɛ dɛ ne b'a dɔn sa ne ka fɔ ko bɛna worobani dɔ kalan ka d'e ma Dili ni dɔnkili da kun y'o de sa Dili e yɛrɛ b'a dɔn e nana ni nin ye
aka haramu ne ma fongi ka impôt sara ma fika taxi sara sinon ma cité loin c'est black à terre minen sigi ka du kono aka haramu ni ma impôt wal ma taxi sara o impôt inde mina sara finna ka dem ikango kere ko jara sangaranga jara dili wallahi ne be ye jara de billahi no de fo horonya dam ne na jaro de ni ko horon club blé ni tare ba soro jara la kaw de fe billahi e de la ka jara ka janfa ke wa no te ne jara janfa la jara halalate ye jara di no ikai no de fi ye jara ye sangaranga ni sangaranga emna mo ngesa kare me jirta wa okay meni mesita libna ke ne bazen wa tisi wa ne te vaccine kala di bolo to ko chene na la ko ke mo ne ba ke ku ba di no wallahi dili inye wante u ka wuya baseni nu kala metri de no mani nu kala gedder munu kasabe bo balbala ude wallahi mune tara ceddo ko konworo la te ka bazen kasa doron no dili ne ado ngono mune do kala che ka filinta jibiri jibiri ka tayiri muso de ni jibiri fili pe boy jibiri la kulu ko yawla ne dini bolo no do tan ni nga ni galo tike tan ni nga le horom so de ne dala kan ti modro de ka fini kala no jajile ede jibiri ka fini kala che ka filinta ya ko libe ya horom bela odo ne ni kala million la no abe do ala mo jibiri ko ale ka fini konna ko niya do ni klibi ki ti ya konna be sumadi kabna fo klimbala mo dalu be ne le bolo o de be dili la ne tanyena dili ne tala de be war sala de klimte do ita du woro de dili amo fo no klimte ka kara mo tene wa ay klimte do ita du woro ay men ni eo kene ne tsego fo mo yowa warti buru budu sai mala fesa bemla gidi ko wali waso warti atoka kesa kuma do la sa ama fei ko fanta munu kulo jale no libe fini nyene ma don wa ne kulo jale no di ay te gole ki banimbo ay dilo o ko la tin sa o te fei kala mo ko mesini ma tali nga fangele mo boya ka klento ay te ni boti ye dili de sa wallahi ye dili de wallahi nangu de wallahi lili o disi wa aywa kala mo disi nga do ko ne dili ni fana be doni ba koy chama fi ne jena tiga jetem ne chego chege be milela do fana be no me disi chuti o do ko ne kala mo dila adapla koy ngo disi be al 12 disi be al 12 aka na be me mo me disi te kuma sa ni kuma chamba mo kela do la be chini Janau, sumuru. Taratula. Msenundu. Basura. Kajaru bon pasweta. Basfeta la base. Nse. Vimfi akaribon. A wannan na jugumate. Laka na ga juguma. Iga cheka kodedo. Karamugo. Asera mai no. Kongana. Iga se. Ayi kuma chama ngonu fonyo konyana. Nyera ko mumina. Ka kamar gele dayi. Ni tara. Ika sabali furuta blogi bayre koni sengna ki ba bo hada ayo fete furu bi senga ne ku ka nyani ku ka toro ku ka trigi toro ku ola ni de mnu soro olu bi ke barke foy me ne che ko kele e bi ka minonche ne che ko fla e bi ka minonche kata e che mana koni fitini kele e bi ka minonche kata o te ko ketare o te furu la fede furu iba ku de ne e ma ku saw e mara de mun soro no lu kashida do mina kashi e ma e bi mun lagali ka furu ba parce que ere ma mun e te se ka foki de ka sabali o kuma tala e bi nyando de ku ni de tara do mina iba fo ne nin ki fa o yi de ka ku worota ku o yi ere ka ku worota ku mene e ko ke ta ku ebi mun lagali ne ko nana hon komi ichi segira ko akoko ha finyene kase mbi dele ala kama akira kama iga mun iga che noko mo che mana ke chugo iga nga noko ana soro feno de do ko flebi bidadala umie teke be bidadala e ba ku furu de lawo
e kan a bonya de an n'a sɔrɔ fɛn fitinin dɔ de don i kan a bonya ŋɔni nana ni wagati min ja i ka se n yɛrɛ ma mɛ t'i bila mɛ min don a tulo la a tɛ kojugu k'i la bilen. n'i ka kumaw bɛɛ mɛn mɛ hakili t'i ka kuma fɔlenw na n'i ye waati min sɔrɔ n b'i wele k'o f'i ye. n'o kɔni kɛra kɔni k'o bɛ diya n ye mɛ a ko k'a f'i ɲɛna ko den tɛ na sisan dɛ ko denko ye hali k'o kuma bila n'i taara kana denko ye kuma f'a ɲɛna i ye n ka kuma faamu kɔni. Tangelo n ye denko in da ala kan koyi ala de bɛ denko in ko ɲɛdɔn sisan i ka kuma bɛɛ lajɛlen faamu. n'i ko ten o diyara n ye n na m'o de la n bɛ sira ɲini fɔlɔ. problème foyi t'a la sira b'i bolo ala ka se ni ɲuman ye. amina. Dele. Karamɔgɔ ŋo ni mesiri bɛ ka taa n'i kumana a bɛ janya de sa n'i kumana dɔ bɛ fara janya kan dɛ i fɛnɛ i ka adamadenya ka gɛlɛn dɛ i ka fɛn bɛɛ witi i ka fɛnw ka ca dɛ marisilɔ de don wa marisilu bolokuruni wa bolosunu Dili kana ne dɔgɔya sa o fana ma ɲi sa ala kama sa i tɛgɛ de ko ayi sa hali n'i bɛna fini kala ka di ne ma fo kana n dɔgɔya sa n'o karamɔgɔ mesiri ta ayi marisi kurutu o tɛ ni ne cɛ sa ayi marisi kurusu kɔni o tɛ ni ne cɛ an ka finiko bɛ kɛ Wajila a kan sa a kɛ marisi mun ka di ye parce que kuma caman ba filɛ ne t'a fɛ baara la quoi e kɛlen ka mesiri ta ne wɔsi jigintɔ filɛ i ka mesiri tɔ e tɛ ka wari sara waritigi man tɔɔrɔli min kɛ o kuma ne tɛ sɔn ka mɔgɔ mesiri ta ne b'i ka fini kala dɔrɔn ne b'i lajɛ dɔrɔn ne b'i ka fini kala han e m'a fɔ k'o tɛgɛ jan awɔ jeli ne tɛgɛ wa ne kama ye karamɔgɔ tɛgɛ man ka tɛgɛ surunya sa n'i bɛ tɛgɛ jan bɛɛ bɛ e tɛgɛ kolen mɛ fo yan dili fo yan ne tɛgɛ bila e tɛgɛ bila fo yan ala kama sa dili sa ne ko e ka kalan kɛ min mɛ i bɛ ka tɛgɛ bila ka na n tɛ kama ye wa ne nimisara nin na bilahi ne nimisara jeli mɛ e bɛna gɛlɛnkala fana ta o ma ni sinda dɔgɔyara dugu ni sinda bonyana karamɔgɔ sabali sa n ka baara n to n ka baara kɛ sa e bɛna ne ka baara fɔ ne ɲɛna na ne ma e se yan yɔrɔ ko n'a bonyana ayi i ka baara kɛ sa i ka baara kɛ i ka kurusi bɛna kɛ kurusi jan ne awɔ a kɛ kurusi jan ye dili samara dili o ye samara de ye sa e tɛ e ma e bɛna samara fana kala la a finition de bɛna kɛ sisan finition ye jumɛn o kɔrɔ sisan fini don yɔrɔ min sisan dili jɔ cɛ bɛna fa ko nin finition nin e ka finition kɛ cogo ye nin tɛ bi duguma dɛ nin kɛlɛ kun bali dara ko nin tɛ bi duguma dɛ ni nin bira dɔrɔn ne ka baara cɛ a bɛ e bɛ ka n kan bisi ko finition sire ka ne ka fɛn fili duguma ne ma a yɔrɔ sire ta ni e ka da bonyana sa mɔgɔ tɛna f'i ka goloki la kan bali e tɛ nin gileki la o tuma mesiri tɛ se ka saga sɔrɔ i ma maa kan bisi a a ka ɲi ma e ka kaɲi a ka ɲi awɔ a ka ɲi bila a ka ɲi ne jɛna i ma f'i ka fini kan n'i y'a kala bila i tɛ dili awɔ a ka ɲi ne jɛna quoi mɔnikɛni na bi sa a bɛ ka fini i ka mɔnikɛni la yɛlɛ a tɛ la maa min bɛna a ka fini gulon nin na a b'o de la bilahi i ka mɔnikɛni la yɛlɛ e mun den sugu ye ne yɛrɛ fɛ n ko e ye baara ɲɛnɛma sɔrɔ ja batarama tɛ se foyi la i bɛ ka mesiri ta cogo min na depuis ala k'e da e delila ka tɛɛri jumɛn ka maanifin mesiri ta a filɛ ka n ka tile journée de bɛɛ de tile journée gaji tɛ o i bɛ ka kama min bɔ n na ko k'e bɛ mesiri ta la ne mɔnɔ la a daminɛ tɛ e delila ka jɔn in kama ka samara ta ni n bɔnɛ sugu ye ta non ne tɛ di kala ma di ma ne tɛ di kala n'i bugɔra la bɔ mɔdɛ ne tɛ di kala i ye kan tɔgɔ ci ye ko didi ka kuku wa i ka taa mɔdɛ ci ma i bɛ taa nin lajɛ n'i bugɔra la bɔ mɔdɛ ni kama ni lajɛ karamɔgɔ est-ce que n'i yɛrɛ kan ka kalan ka di mɔgɔ ma yɛrɛ a denni kɔni forme kɛ a bɛ ale ko kiri siri ka fini ayi a denni a bɛ maa mun na o forme kɛ ne dili nin forme kɛ nin ta ye dɛ a ka haramu e forme min ko ɲamaku ni denni e tɛ nin tɔgɔ la nin tɔgɔ nin kɛcogo ka ɲi dɛ n'i ka mesiri b'a fara ka bɔ a ka ɲi